aw bisimila don kibaru kan Kanta Media ale jasiraw fɛ ka ɲina fɛ ka partager no de ka cari kosɛbɛ e min ye maakura ye ka ɲini fɛ k'i abonné ka tila ka partager Agence Kuba da malidenw bɛɛ lajɛlen kulo kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan olu ka hiji san 2025 a tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna min ye umura fana labɛnnen mu fɛ décembre kalo in na ni ka taa bila décembre kalo in kɔnɔna na aw minnu b'a fɛ ka taa umura kɛ k'a wula ka taa Agence Kuba Voyage la a ka taa ka tɔgɔ sɛbɛnw baaraw kɛ min ye nin kalo in tile 21 o kelen bɛ ka lajɛrɛba kɛ lajɛrɛba min n'a bɛna kɛ an fɛ Bamakɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnena lajɛrɛso CCB kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 8 wagatiw la minnu hijira o fɛ ni ka tɛmɛ o bɛna umura billet kɛrɛnkɛrɛnnen labila olu maa kelen ye Agence STV Voyage min ma ɲɛmaa ye Alhaji Lamine Traoré ye ko b'a da malidenw bɛɛ lajɛlen kulo kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw minnu b'a fɛ ka taa hiji kɛ nin décembre kalo in kɔnɔna na k'a ye wuli a ka olu magɛn o jabala filɛ nin ye Kalabankura 30 mètres fiye yɛrɛ da la umura in a musaka bɛɛ lajɛlen $2 bɔɲɔnko don a bɛna kɛ décembre kalo in yɛrɛ kɔnɔna na nɔnɔmugu ka dan nɔnɔmugu min ni a dilannen don k'a cɛ ɲɛ k'a bila da la dumuni sagoya la ani a produit tɔw bɛɛ lajɛlen a bɛ a tulu kofɔ a bɛ a lɔgɔti kofɔ a bɛ a te kofɔ produit gadan a y'a ɲini k'a k'a taalan ye a bɛ sɔrɔ Mali bitigiw bɛɛ lajɛlen na an filɛ don minɛ ko bi k'a ladɔnya k'a fɔ an karamɔgɔmuso Mami Sakɔ ka sanga ni a ka l'Amérique taga ye a seginnen kɔfɛ ka na an karamɔgɔ Imam Isa Sangare ale ni a jɛw kɛrɛnkɛrɛnna minnu bɛ laseli kɛ bɔlɔlɔ siraw olu fɛ arabado ninnu wulila ka taa foli bila an karamɔgɔ Mami Sakɔ la médiaw caman tun bɛ a la média minnu n'olu yera a kɛnɛ kan ye o dɔ ye Kanta Media ye o dɔ ye Basiru TV ye o dɔ ye Aka TV ye o dɔ ye Jabiru TV ye o dɔ ye min ye Kuranɛ Nɔrɔ TV ye ka taa fila bɔlɔlɔ sira nasiraw caman kan minnu bɛ laseli kɛ diinɛ lasew la baro bɛɛ lajɛlen kuncɛlen kɔfɛ an karamɔgɔ Imam Isa Sangare ale ye min sɔrɔ k'a fɔ kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ye طيب الحمد لله رب العالمين أما لا فوق على ولي من دون كلا دل ربي على كبن سما داما بلما الحمد لله كنولو منو جولين فله كنولو ننو بديا كنولو ريدو شنجيا كنولو ريدو في من فرانيون فنا برا على كولا مدو يني سلامة وفدرون دوبا يدرون يباسرو كفا الحمد لله رب العالمين أبي جاو تجي كفا فنانينو يباسرو بلو دلمي يوما لما مدو يني بفه أنا رفنا بدو كاوي Badru Sécurité, Nyetara 24, Aga TV, Bashir TV, Kuranɛ Nɔrɔ TV, Kanta Media, Kata Fara Kɛrɛnkɛrɛnya bolo ma Al Haku TV, Jabir TV, ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Ali Sulaw TV. Donc an nana n'aw ka foli k'an baɲuman na Seyida wal Mujahida Mami Sako an bɛɛ lajɛlen b'a fɛ yen k'a fɔ Mami Sako ye k'a ni ce ani baraji ani ce silamɛ denmisɛnninw dɛmɛli la ani ce diinɛ kanu na ani ce tawhidu dɛmɛ la a Seyida wal Mujahida Mami Sako ala k'a n'a ɲɔgɔn cɛ muso o muso bɛ Mali la ka bɛɛ fo aw ni ce aw ni baraji an bɛ Mami Sako fɛ yan Banangabugu zɛrini na aw ni ce merci. Musa Mara ale ye lase kɛ lase min bɛ tali kɛ o tile ale ka baaraw kɛcogo kan Musa Mara ye fɛn min fɔ olu filɛ nin ye. O ye principalement a bɛ baara wɛrɛw kɛ dɛ mais a ka baara fanba ye déclaration de patrimoine de. C'est-à-dire que jamana ɲɛmaaw fɔlɔ président ni gouvernement membre ani assemblée membre ani service de la ɲɛmaaw ka sɔrɔ ka don fonctionnaire la ka taa se fo niveau dɔ la a ka ca maa caman de kan ka déclaration kɛ o de bɛ taa déposer au CLEI la o CLEI fɛnɛ minnu ta u tɛ se k'a bɛɛ vérifier normalement parce que maa ba yirika de don donc u bɛ dɔw ta la u bɛ t'olu sɛgɛsɛgɛ n'u y'a sɛgɛsɛgɛ k'a ye k'a fɔ i ye min déclarer o tɛ tiɲɛ ye dɔ bɛ yen i ma sɔn k'o déclarer o bɛ taa n'i ye fanga la o CLEI nana o de kama mais an ye min lakɔlɔsi o CLEI nani ka taa se bi ma o CLEI ma se k'a ka baara kɛ a daminɛna depuis IBK ka taa na an ka tiɲɛ fɔ mais a juguyara transition kɔnɔna na mais mun y'o kɛ mun y'o kɛ fɛn min sigira k'a fɔ a ka se k'a ka baara kɛ jamana in kɔnɔ maaw k'u ka sɔrɔfɛn déclarer o bɛ komi guerre mondiale de o de ye réalité o
Ibeka Katana, déclaration tout mène à peu près, déclaration Kemefla, ou bien Donimbaje Kemefla. Fonctionnaire Bella. Ibeka Katana. Mais transition qu'on a, à Djigina kana Djigifo, déclaration Bidru Binan Djukoro. Amout Madlabi. Donc, Chaman de Boral. Donc, nebe fait qu'un mifo, Jamana Nyamaoui. Nous sommes en train de faire Yurugu Kele. Sérieusement. Anga Okley Dombala. On verra qu'à misali est folon. Parce que ni be faire fonctionnaire au cas déclaré. Et mieux fonctionnaire au cas Nyama et Damne. Mais Okley te siga Nyangatali Taranyeshi, Mounuma Songa, bien déclaré. Okley Besega Minkedron. Ni Mao déclaration que Namanya, Kalase Fangala. Mais ni ma déclaration que Okley te sega foi foi. Okley Besega Munkadra, base pas rapport. Okley rapport mindi président. A semaine ba kono. Mounou bana goutao déclaré. A semaine ba kono. Allez gouvernement mi borain. Au gouvernement d'alors ma Mourani Shegi ou bien Jolie de tuer ministre. Oui. Mais ma mi a bien déclaré Dourouanani. Au gouvernement est. Donc, le gouvernement a fait un déclaré. Fonctionnaire de tout, le bas mais on va faire un déclaré. Mais Moussa, est-ce que Fanato affaire là, est-ce que Fanaïga patrimoine ou déclaré? Est-ce que de là qui t'aque? Depuis Yann et Okley Sigi. Ah. N'est bien déclaré qu'à ce foi, man wajib yangake. 2009, n'est maire. N'est bien déclaré. Mais déclaration gazante, n'y a publié. Ça y est, journal jour le volet. Ngo bongo auflen dont ofle ministre et maire la. Mimbe ni ala ni nyonche dien ngono ni nedo. Mbadi au bema. Mba nyine au fa au kata vérification. Na we vérification ka fenye ne ma min déclarer mbodi au ma okata. Donc we ka mko encourager au kata vérification. Ne OK depuis texte m'a arrêté. Okley dans la 2016-2017, né au 2009, ngelen maire. Wando na nyemaya nyanga bien déclaré. Ngelen ministre y a déclaré. Ngelen premier ministre y a déclaré. Au béa sur Okley té. Mbole premier ministre à la fin y a déclaré. Oui, c'est normal. Malfonction ou bien jamana barakela kandika mindo folo nyema u ka fenedo ni ambe feka yuru kele sérieusement jamana ko fo nga baraka ni déclaration de patrimoine de mais nambe feka baraka ni déclaration de patrimoine en munu ere nyema folo ye an nga misali ko de do ebe kuma mi fo ani ebe minke o kanga ke kelende na kera kelende ma obe seka danaya sabati o ma obe seka tuwa noko. Donc, on a Okley qui a barré bala, nyema ou kuka bien déclaré pour que quoi fait mon tour nous les fonctionnaires le font un tout à exemple quoi. En moko de la bi jamana inkono. Décembre kalo kle chegin do. Wele blalendo mal dem bela delema badala bugu la jere so bala. La jere mi ni nyinam na ka tako muga naye. An karamoko mle hade kureshi ale ni ajofe. Kasanga oma kunungo aye kunafundi baroke kunafundi boromi na kera uyera jabalala an fe Bamako ya nyamakoro konnana shira min sola ka bankara mogo mulai hade kureshiro olu flani sanwo sani wati monase ambe chibla mali islamé bela chilien mali kono ani mali kokan ukana kana kenela kene mi na be wele ko Qur'an ka kene no la journée internationale des saints Coran. Ninanta, n'ala sona inshallah avec le 8 décembre. No décembre kalot le shegin. To wusan kalot laban. Ot le shegina. Avec palais de la culture la Badalabougou. Inshallah 9h30. Au mise en place terminée. Barabella Djeleme Damine inshallah 9h45. Angongo afakosum ni mamin todon de Jamiyat Ahlul Quran wal Ulum al Asriya, l'association des fans du Saint-Coran et de la science moderne. Coranet dungo katon ka Coranet ayaw ani bitle doni ku sanga nyoma ka ira ka fo kunu Coranet do bi Coranet do wa sinifana Coranet do. Bon, angani sigi no Coranet ka journée mena ke décembre kalot le shigina.
ni bɛna k'a si ko 20 de donc alhamdulillah rabbil alamin kuranɛ ka don a bɔra denmisɛnniya la depuis a bɛ ŋunuma fɔ ka taama sisan a kɛra baliku ye san 20 kɔnɔ o tɛ dɔgɔma dɛ mais mun y'a to don in sigira sen kan kuma y'o di jateminɛw kɔfɛ an nana jateminɛ fɛn fɛn ka bon diɲɛ maa bolo a ye don sigi a la anw bɛ nin sigi don min na 2005 a san 20 ɲinɛ a y'a sɔrɔ an ye jateminɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ fɔ ma ko journée nationale b'a la ani fɛn wɛrɛw 480 de tun bɛ a dɔn mais bi a bɛ bayirikaw de la bi bon anw siranna an jɔrɔla hami na n ko kuranɛ min y'an catalogue ye yani yɔrɔ masimafɛn ni nasara y'a dilan ou bien a dilanbaga y'a dilan hakilima a bɛ papier dɔ de d'a kan a dilanna cogo di a kan ka minɛ cogo di entretien n'a tiɲɛna a kan ka dilan cogo di or fɛn compliqué kelen tɛ yen ka hadamaden bɔ l'homme est un être vivant inconnu al-insan ka'in majhul fɛn bɛ ɲɛgɛn b'a kɔ kan fɔ hadamaden ɲɛgɛn b'a kɔnɔna na donc ala k'o dilan k'o d'anw ma ka sɔrɔ a ma gafe d'a kan et puis kuranɛ dɔrɔn tɛ a ye gafe 440 de da a kan k'a ta an fa dama la ka n'a bila ko anw de ta yen komi a y'a sɔrɔ tɔ in bɛ tɔ ninnu ta bɛɛ b'anw ta in kɔnɔ o de bɛ dugukolo fana élément ma il y a 104 éléments de bɛ dugumakolo la fo Israël donc en un mot ala ye nin de dan ka na ɔ fɛn fɛn ka bon diɲɛ maa bolo ye don sigi a la bon anw k'an ye silamɛ ɲuman ye ni maga kɛra kuranɛ la an bɛɛ bɛ bɔ ka taa siraw fa mankan bɛ ci fan bɛɛ fɛ teliw fan bɛɛ bon mais n'a fɔra bonya kɛnɛ donc ne hakili la silamɛ min n'i ma dɛsɛ kan ka t'o kɛnɛ kan n'a dɔgɔyara n'o bɛ digi la n'a bonya fana kuma fɔra i kan ka y'o kɛnɛ kan ne karamɔgɔ ou bien balimamuso dɛ ne ba ani ne fa kɛnɛ ye nin de Kureshi ka kɛnɛ tɛ Afakɔsumu ka kɛnɛ tɛ maa si ta tɛ yani silamɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn kelen min na juruba kelen min na o de ye kuranɛ wa tasimu bihablillahi jamian kɔrɔ caman y'o fɔ la dɛ mais kuranɛ de don quoi a faamuya ko ɲuman dɛ n kan tɛ ka a tafsir kɛ ni i yɛrɛ nin dungɔ ye k'a ɲɛsi ka tɔn ma ou bien i ka kun tilenna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kuranɛ jibaga de la donc de la silamɛ bɛɛ welelen don an bɛ siran n y'o de f'i ye n'i ye diɲɛ jateminɛ par exemple Nations Unies na dɔw ko 193 états de b'a kɔnɔ dɔw ko 200 et quelques états de b'a kɔnɔ a kelen o kelen n'a ka fête nationale an yɛrɛ ta 22 septembre yan an ni Arabie Saoudite ta man jan ɲɔgɔn na tu vois diɲɛ bɛɛ b'a ka fête kɛ Nations Unies tuma min na a ye droit de l'homme a y'a fait les déclarations universelles des droits de l'homme 1948 hein a article 30 hali n'a sɔrɔ o fana inspiré la ka bɔ les droits de l'homme citoyen français de la n'o ye 17 articles ye a inspiré la ka bɔ o de la donc tuma min na u y'o bila kɛnɛ kan o ye le 10 décembre de ta k'a fêter an yɛrɛ fɛ yan san o san 10 décembre bɛ fêter an yɛrɛ fɛ yan cogoya wɛrɛ la an balakaw muso ka bon dɛ diinɛ y'a bonya diɲɛ ni diɲɛ ma hakili jiginna muso la ni sisan de ko ka 8 décembre d'u ma o y'a sɔrɔ kuranɛ y'a bonya denmisɛnninw ka don bɛ yen baarakɛla kelen o kelen ka don baarakɛla bɛɛ lajɛlen fête du travail bɛ yen nɔ bɛɛ ka don bɛ yen an bɔr'o la an nana sisan inshallah ka na kɛ baganw ka don bɛ yen plantes yiriw ka don bɛ yen environnement don bɛ yen donc n ko don quoi a tɛ se k'a dan ka ban donc fo i tɛ télé lamɛn tile 2 ka tila n'i ma journée dɔ lamɛn a 4 ni 5 bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tile kelen na anw catalogue ko o journée tɛ yen nɔ an bɛ taa mun fɔ ala ye sen na radio dɔn o jɔrɔ n'o siran de y'a to Afakɔsumu cɛba ninnu u y'u sigi k'u miiri comme an ko ko le Coran et la science donc ko ka kɛnɛ sigi ka sarabaw wele ka na ka karamɔgɔbaw wele ka na an kana jɛ ka nin don in ɲɛnamaya don in labɛnw an bɛ ala fo k'a barikada an y'an seko kɛ labɛnw kɔnɔ an bɛ labɛn kɔrɔ minnu kɛ a bɛɛ b'a cogoya kɔrɔ la minnu b'an kalama parce que labɛn belebeleba dɔ ye jumɛn o de ye concours ye parce que activité caman de b'a kɔnɔna na donc concours o résultat bɛ taa bɔ a kɛnɛ kan concours in kɔlɔn an tun bɛ question 20 de bila point kelen kelen ɲinan an y'a kɛ 14 ye mun na fila fɔlɔ an y'olu gɛlɛya kosɛbɛ parce que an mago bɛ détail fasuguya dɔw la fo ka sɔrɔ a kɔnɔ quoi donc i n'a fɔ par exemple n b'o fila titre fɔ pour que an ka se ka tɛmɛ les dimensions scientifiques des 5 piliers de l'islam al-ab'ad al-ilmiya li arkan al-islam al-khams yani alijinɛ kɔnɔ don kɔfɛ
yani silamɛya pile 5 bɛ nafa jumɛn ɲa an y'an ka diɲɛ so sigi la n'o y'a sɔrɔ ko Ala de y'an da ko in tɛ lahara dɔrɔn ko Ala de bɛ la loi de la nature la causalité des choses kanunu tabiya voilà Ala ka sababiya donc ko in bɛ Ala de ta ye donc fo bato in ka dɔ ɲa an ye diɲɛ kɔnɔ yan de fo min t'an ka farida 5 in kɛ différence ka kan n'o cɛ an ni an n'an farisogo an n'an hakili la o de ko silamɛya ka bon donc ni de kosɔn an ye nin ta k'a kɛ question fɔlɔ ye filanan suratul fatiha yani yɔrɔ kuranɛ sura min ka bon n'a bɛɛ o de ye suratul fatiha karamɔgɔ bɛɛ sɔnnen bɛ o ma mais côté littéraire bɛ yen théologique bɛ yen nɔ donc doctrinal bɛ yen n'o ye fiqhi n'a tɔw mais côté scientifique fana bɛ suratul fatiha la ni donna suratul fatiha numérologie non ya mathématique numéro chiffre d'or mais avant goudi yan no ko na la sonna ta développer sur le terrain pero jema sonné be ana jema ka chiffre be kele 1 chiffre d'or lo 3 doy 6 doy 7 yae 9 yae 11 yae 22 yae 33 yae bon muna 33 mo sigoro ma saba de ta be ko bi ko ton ko fama ni a 3 kunga o te ala bangutu ye ko ton bi ko ton ni a 3 kunga avec la ala vari numérique dima bon na la sonna ma lien jumɛn b'a ni colonne vertébrale cɛ quoi al-amudul fakri cɛ kɛnɛ kan ala sonna ma inchallah an bɛ taa ninnu développer bi izinillah donc n bɛ tɛmɛ yɔrɔ la donc o de la n'an sera yɔrɔ la sa n y'o de fɔ concours bɛ kɛ question tɔ 12 tɔ bɛ kɛ kelen mais ala y'a kɛ an ye concours kɛ mɔgɔw participera la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan c'est bien Mali kɔ hali Guinée équatoriale participera la an y'a corriger alhamdulillah résultat bɔra tarata don an nana résultat bɔ yan an ka siège la yan falajɛ IGA sarafara la an tilenna yan an ye mɔgɔ 10 fɔlɔ tɔmɔ san o san a bɛ kɛ cogoya min na o cogoya kelen don an balaka dɔ kɔni y'an dɛmɛ ni complet tan ye o ka di les 10 premiers ma mais o y'a sɔrɔ AFACOSUM yɛrɛ n'a a ka limanaw bɛ min kɛ n'anw ta premier n'Ala sɔnna AFACOSUM bɛ jija inchallah ka mobili don o tigi ma deuxième n'Ala sɔnna ma an balima dɔ bɛ yen depuis k'a daminɛ fɔ bi Ala k'a sara n b'a ɲini silamɛw bɛɛ ka dugawu kɛ ni cɛ in ye moto ani ordinateur ale b'o d'a ma deuxième prix troisième prix donc alhamdulillah ni de don ani mɔgɔ wɛrɛ fɛn bɛɛ bɛ dɛmɛ kɛ n bɛ n to yan yɔrɔ fɛ yanni n ka tɛmɛ parce que n ye karamɔgɔkɛ ka dugawu fɔ arajow ni telew la wele min bɛ bila silamɛw ma bɛɛ y'i seko kɛ dɔw ye bagan di dɔw ye nafolomugu yɛrɛ di sɔgɔma o sɔgɔma an b'a mɛn telew ni arajow la surtout kɛrɛnkɛrɛn ɲɛta surtout n b'an balimakɛ jire fo yan c'est-à-dire vraiment a y'a seko kɛ a n'a ka personnel ka média bɛɛ fo fana à travers lui ka o thème fɔ bɛɛ b'a seko la média bɛɛ donc privé fara étatique kan donc ko ye nin de ye concours in ye nin n'Ala sɔnna ma résultat bɛ taa bɔ kɛnɛ kan mais n y'o de fɔ préparation kɔni sabatilen don salle talen don déjà prix ko fana n'Ala sɔnna ma n m'a fɔ Ala ɲɛna ma inchallah a bɛ ɲɛnabɔli sira kan an kɔni bɛ ko ko kɛ kɔrɔlen an bɛ k'an seko k'a bɛɛ lajɛlen inchallah a bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ inchallah biiznillah an balimaw nin bɛ dansigi kɛ bi don kibaru la min labɛnna Kanta Media ɲɛmaaso fɛ k'a lasaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka ɲin'a fɛ a ka jan cari kosɛbɛ n'o de ye k'a partager k'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ lajɛlen koɲuman dɔn wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nin ye kibaruya duman ye ka ɲɛsin cɛlakaw ma aw minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ aw kan dilanko nasira fɛ aw ka teli walima aw tɛ aw sago sɔrɔ aw bɛ se k'a fɔ tabarikala Ala ni sabu ɲuman yɛrɛ barika la sabu ɲuman ye farafin jiri gɛlɛgɛrɛ ye kɔlɔlɔ tɛ minnu na u ka furaw ye suguya 2 ye a munta bɛ yen dunta fana bɛ yen walasa hadamadenya ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la fo kɛnɛya ka lasabati o kɛra sababu ye sabu ɲuman ye furudimi fura bɔ furudimi fura min bɛ kɛ sababu ye ka aw kisi dumuni yɛrɛ kɔlɔlɔ ma min ye koko ye inflexion ka se furudimi ma ale ni maa minnu bɛ ni kunkolodimi gɛlɛn bɛ u la sanga ani waati walima minnu bɛ n'u tɛ se ka sunɔgɔ sabu ɲuman ye wusulan bɔ wusulan min bɛ kɛ sababu ye ka se ka hakilisigi ni basigi la sabati aw ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'aw mago bɛ sabu ɲuman furaw la sɔrɔyɔrɔ kelen pe arajo ɲɛta Abdulayi Kanta fɛ yen a ka nɛgɛjuru sira 79 0D 77 13 walima aw bɛ se ka weleli kɛ 69 33 57 06 ɲɛnamaya jɔsenba dɔ ye kɛnɛya ye sabu ɲuman ale ka laɲini ye ka se ka kɛnɛya di adamadenw ma.
sabu ɲuman ɲini Allah, Allah ye sabu ɲuman